यही डूबे दिन मेरे यही होते हैं सवेरे analashi ashikatala suye ansora duklawe ansora ne fika nganyana ma bela jeleke ya samula ne somina kafo ne ka ere ni ngasana yele abela jele mi singorande ne ba hanyana maya haisha ko nya kumne naga yele kuye naga sabaliye naga munyuye naga ngani ya pili pili pai यही मरना और जीना यही मंदिर और मदीना yele ne ma lafiya di nega bado bawu jabi na gani sawa sababu मुझको भावे गलियां तेरी गलियां iya sira duma mentane sira mi kan wele femi ma fara nyanga ne to do o jabi be masai ne bolo तेरी गलियां guru so mina ko sira nyo ko sira jele do alema wati mini tifa ka ba nene ni ngane ba fo ni nana ne kelengama ne kelendade sabu तू ne ka sabu नींदों में सोता है तू मेरे अश्कों में रोता है सरगोशी सी है ख्यालों में तू ना हो फिर भी तू होता है सिला तू मेरे ne ka toro ni nga nyanu nkodo na ne masala afia na nafa de kolola kabine nyi yeki do मेरे दिल की दुआएं हैं तेरी गलियां au ya so nyana mala ni yanda fa au nyani na nga toro na nga bato jabi bora bisa गलियां तेरी गलियां ne so mina ka bwe ka sira mintane ko sira nyene ma ere ko sira nyene ma de kunye ko wa ichira na ma kwala de bichedo aisha nenshika dai firifiri nunga dai kama soro deguna ka bwala ka kayere tai ati fonyi nala inani makariko ngani ya de benike बेचेहरा enne kan ngo nje to ko jumende bala de ये लम्हे ni ngo imako ti to la ko nje doro से tie kelende जाए खोना ndi fonyi ma ke na furo kama ma ke fue kama ada mate ya kama kwa biba ni baby ba etaji bo biba banji bo biba je dumo biba fem baby ba ni odo ko nyuma bichaya guru अब दिल से जुदा ना हो तेरी kalam blagata गलियां nyana fiku ndakala ja kajugu banai मुझको भावे गलियां तेरी गलियां nyana je kadai konna jeli ya de bina noi klonga kadai klone ya de bina ni oyi
k'a bɛɛ kɛ maaw ye. Ayiwa a balila ka bin a yɛrɛ ma tan. A kɛra cogo di? Ka nin bɛ kɛ na waati caman ko n glisera de n binna. Ayi ko non nin tɛ normal ye. Ko foyi tɛ k'an tɛ se ka segin koyi. An y'a ɲini de bi k'an ka na ka taa fɔ kulu sanfɛ maa minnu sigilen bɛ yen bi. Ayi ko i bɛ taa maa jumɛnw nɔfɛ kulu sanfɛ an ka segin sa i man kɛnɛ. Ko waati jan tɛ ne bolo koyi ne si man ca. An ka taa kulu in sanfɛ n bɛ fɛ ka taa maa ninnu ka ɲɛnajɛ la ye bi. Maa ninnu ko fɔra n ye. N ye layidu d'u ma ko n bɛna. An mago b'a dalakan na sabula an mago b'a yɛrɛkun na. Ko bi ta ma bɔ koyi bi ɲɛnajɛ ma bɔ a bilala siɲɛ wɛrɛ la ala ka taa san ba nana bi ta ma bɔ. Guru nana n'a ye dɔgɔtɔrɔso la. K'i nana tugun wa? Ne y'a f'i ye ko muso in tɛ kisi bana juguba de b'a la. Tan tɛ ne bolo ne segin ka nin muso in furakɛ fɛn dɔ b'a la a ka bon hakili ma. E b'i yɛrɛ filɛ ala de ye wa? E b'a fɔ k'a bɛ sa e de ala ye n'i b'e de bolo a mɛ ne se k'i muso kisi o bana min b'a la kansɛri juguba de b'a la kansɛri b'a ɲimi ɲimi fo k'a fa. Ne ye dɔgɔtɔrɔ gansan de koyi ne n'i bɛɛ kelen an kɔni bɛ fɛ a ka nɔgɔya se t'an si ye. Nka garijɛgɛ ni kelen bɛ yen i bɛ taa ni Aisha mun bɛ yen dɔgɔtɔrɔba dɔ bɛ yen a bɛ se k'a ɲɛ ne nka a ka ca la a bɛ se k'a k'aw ye Silva staff a bɛ se k'i dɛmɛ lala ko kɛra jigilatigɛ ye Guru ma Aisha sɔmina k'a gɛlɛyara a ye taamasiyɛnw d'a ma ko ɲɛnamaya e tɛ se ne tɛ se ni ko bonyana ma dɔrɔn a ta i k'a di masa in ma dɛ ale de bɛ se ka donibaw ta an ka to ala kɔ a y'o taamasiyɛnw ta k'o kɛ ka anw ka Guru sɛgɛrɛ wa nin bɛɛ kɔfɛ k'a dɔn ko ɲɛnamaya ko waati de don dɛ n'i y'o faamu k'i ka ɲumankɛtaw bɛ caya i ka Aisha an kana ba ɲɔgɔn na ko gɛlɛya nana an kana ba ɲɔgɔn na ko bana nana an kana ba ɲɔgɔn na ko sɛgɛn nana an ka to ɲɔgɔn bolo ala b'an dɛmɛ k'i ma ye Guru fɛn caman bɛ ne kɔnɔ k'a kɛ n y'o kɛ Louvre ye ni ala ma se k'a to ni y'a kɛ ko ni minɛna n bɛ fɛ i ka baara in tɔ laban ye se b'i ye ni maa maa ye ka ɲini o la kana Ami hali ni ne sara ne b'i kɔ koyi ne y'i farikolo fan dɔ de ye n tɛ b'i kɔ n b'i kɔ fan bɛɛ n'i taara yɔrɔ bɛ yen i b'o to i hakili la n b'a taamasiyɛn d'i ma a bɛ ka Louvre ninnu lajɛ don min na n'i y'i ɲɛ tugun i bɛ sɔmi k'a fɔ ko dɔ b'i kɛrɛfɛ ne don nka n'i magara i ɲɛda la i b'a dɔn k'a fɔ ko n b'i kɛrɛfɛ fɛnɛ i ka Aisha. Guru bɔra yen a nana église la yen de a nana sigi cɛnin dɔ kɔrɔ denmisɛnninama a ye fɛn min y'a bolo ale y'o di Aisha ma ka tɛmɛ mun y'a se cɛnin bolo Aisha de y'a d'a ma ɲininkali gɛlɛn cɛnin bɛna mun fɔ masa in ye a ko yan ka du ja sisan dɛ mama ni papa o tɛ kɛlɛ tuguni bɛn bɛ yen o diyara ne ye kojugu o kama ne bɛna siɲɛ 9 waati bɛɛ mɛn na o kama tulonkɛ fɛn fɛn bɛ n bolo so n'u ka di ni ye n y'u bɛɛ ta ka na ninnu de ka di n ye nin ɲɛnajɛ fɛn ninnu n bɛna nin bɛɛ d'i ma walasa bɛn ka to so papa ni mama ka kɛlɛ dɔ ka bɔ a la ko na n k'i dɛmɛ hali den y'a dɔn ko ba ni fa n'a ti bɛn k'a degun belebeleba ye den ta ye awo ko jɔnni ye nin tulonkɛfɛnnin d'i ma ko den dɔ wa ko ayi dɛ
don dɔ la de ne fa nana n'a ye so ne ye guru ja tigɛ dɔɔni ale muso fa don ni fɛn in taara ka bɔ so kɔnɔ o su de n nana filɛ ka ɲɛ ala